oya ko fara kan artiste do c'est vrai que tele do minita do wakla muso bayna awo mali jeune do watemu kala mané de do e mu be mali jeune do ko fede itemu kala mané do che dénoncer présence là awo awe na so yoro do ne ga adresse ba ogolo aw de la ka ne ga adresse nyingali ke mo ko wala munu be mali jeune na aw de la ka ne ga adresse nyingali ke aw bebe ne ga so yoro do aywa basite awe ajaga kuma la men ale be mali joldenw don mɔgɔ minnu b'a page kɔfɛ a b'u dɔn bi a b'u dɔn sini ni ye kɛlɛ bannen ni ala n'a kira sɔnna an ka ko to mali justice an b'a ko to u bolo n b'a dɔn u bɛ nin ko in sama fo ka s'a dan na maliyɛn ka sɔrɔ réseau sanfɛ ko ne bɛ mali joldenw dɔn u tun bɛna dumuni kɛ ne ka so u bɛ publication kɛ a fɔ kɛlɛ ma nɔgɔya e san joli aw bɛ enquête la ni musokɔrɔba dɔ nana bɔ k'a fɔ k'ale b'u dɔn o ye kɛlɛ nɔgɔyalenba de ye n balimaw an bɛ taa ba sutura ka côté la n'o ye jɛnɛ sugudogo dani ka jɛnɛ arazibaci ka jɛnɛ imam mamudu diko ka jɛnɛ sugudogo jɛnɛ ni mɔgɔ mɔgɔ jɛra i bɛ t'i ko kɔgɔji la siɲɛ 7 dɔgɔkun kɔnɔ i bɛ t'i ko kɔgɔji la siɲɛ 4 tɛnɛn araba alamusa juma i bɛ t'i ko kɔgɔji la siɲɛ 4 ni ni jɛnɛ bɛ jɛ la sinon i bɛ kaso kɛ dɛ Tati a bɛ pan ka puti la Mali kɔnɔ i n'a fɔ tinɛni bilayi ne Morgan de b'a fɔ aw b'a signé Tati a bɛ taa kaso la Asimu fanga tɛ ban Tati a bɛ taa bo kɛ palan kɔnɔ e n y'a fɔ koyi mɔgɔ de ni jɛnɛ jɛra k'i ma taa kaso la Asili Traoré jɛnɛ ma bɔ ka na Asili ka kusiw ni a ka boisson ta k'o publicité kɛ lundi mardi mercredi Asili taara kaso la o ma kɛ k'a ni guitare ni tigi ye kɛlɛ kɛ de a donna ta bɔra ta Asili ma taa kaso la mɔgɔ ni musokɔrɔba in tɛ jɛn n'i ma taa kaso dani ma taa kaso kɛ ne yɛrɛ Morgan ye n ko kɔgɔji la cogo o cogo mais ne ka karamɔgɔ ko ma ko kɔgɔji la koli tɛ se ka e ta ɲɛnabɔ a ko parce que musokɔrɔba in y'a bolo da e kun min na tan jɛnɛ y'a bolo da ne kun a ko ni san pɛrɛn tɛ kana dan kɔgɔji la koli ma dɛ e ta ye e bɛ kaso kɛ de fura foyi t'a la tiɲɛ fɔra ne ye dɛ jɛnɛ y'a bolo da ne kun don min na dɔgɔ ne ma ko dɔgɔ e kun man ka sɔn jɛnɛ k'a bolo da e kun walayi ne ye n ko kɔgɔji la don o don mɔgɔ bɛ kɔgɔji da la taga la ne bɛ kɔgɔji da la taga la si yero mais n ka karamɔgɔ ko ma ko dɔgɔ kɔgɔji tɛ dɛ n'a y'i ja don o don kɔgɔji ta i k'a kɛ bitɔni kɔnɔ i k'a k'i koli ji la a ko e ka kaso in fura foyi t'a la koyi a ko e kun man ka sɔn musokɔrɔba k'a bolo da i kun a b'a bolo d'i ma o ye tiɲɛ ye mais k'a bolo da i kun ayiwa Tatiya bilayi i bɛ taa kaso la Morgan de y'a fɔ a y'a signé ka bila Tatiya i bɛ kaso kelen kɛ koyi ni san pɛrɛn tɛ i bɛ kaso kelen kɛ Mali kɔnɔ Morgan de y'a fɔ a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna a ye musokɔrɔba lamɛn Aïcha lajɛ dɔ ma kɛ ko bigi ma denw ye nafigi den musokɔrɔba tɛ kule den dɔ ma kɛ ko bigi ma denw ye o ye nkalon kuma ye bigi y'a den wolo yan a ka den cɛmannin fɔlɔ in ka taa Côte d'Ivoire ka bɔ Côte d'Ivoire ka taa Mauritanie ka yɔrɔ caman kɛ ka den to yen o ma kɛ Libéria bigi taara Libéria k'a den to yan France den protégelen don ka tɛmɛ Mali den kan a ye lajɛ Mali autorité jɛnɛ e de kuma fɔ anw ka autorité ma min ka bon hakili ma e jɛnɛ jugusago den wagati min na bingini faniw bɛ ka madamba ta ka afficher o y'a sɔrɔ bingini ka dossier bɛ procureur bolo e bɛ ka nafigiya kasi min kɛ bi munna o don tɔgɔla la e ma se ka don bingini faniw ka inbox kɔnɔ k'a f'u ye ko a ye fara ka muso dɔ dɔgɔya an ka artiste ka dossier bɛ justice bolo nin ye nafigi denya kasi de ye nin ye jahili denya kasi de ye nin ye tetekule denya kasi de ye nin ye jugusago denya kasi de ye nin ye nangaraba denya kasi de ye nin ye hasidiya kasi de ye bilahi wagati min na mois de mai bingini ninnu ka bɔ tribunal la mois de mai munna e jɛnɛ m'a fɔ aw 94 n'a kirikara minnu bɛ yen k'a fɔ k'a ye fara ka mariamba dɔgɔ an ka artistes ka dossier bɛ justice de bolo bi e bɛ kasi bi a ye Aïcha lajɛ est ce que bingini den hinɛ bɛ aw la est ce que bingini den hinɛ bɛ aw la ɲamɔgɔ denya kasi de ye nin ye bingini den hinɛ tɛ aw la n'a ko hinɛ bɛ aw la wagati min na a ka taara justice a bɔra France waati min na ka taa procureur ka weleli jaabi depuis o don aw kun kan ka kɛlɛ jigin so
aw danga denw de ma continuer ka wa kɛlɛ continuer fo ka muso ta ka don problème kɔnɔ dabri.com bingini fanu jɛnɛ bɛ fɛ ka dabri aw dala dabri.com bingini fanu jɛnɛ bɛ fɛ ka dabri aw dala a ka nin kasi ni mɔgɔ minnu ye video ye k'a fɔ ko jɛnɛ bɛ ka kasi olu b'a fɔ ala jɛnɛ dun ma fɛn kɛ bingini hinɛ bɛ jɛnɛ la bingini hinɛ t'a la dɛ a bɛɛ ni ala na kira cɛ bingini hinɛ tɛ jɛnɛ la ni bingini kun hinɛ bɛ jɛnɛ la au lieu que jɛnɛ kun ka se k'i ɲɛsin mariam dani ma dani b'ale dɔgɔya wagati min na jɛnɛ kun k'i ɲɛsin dani ma face à face ani dani ka kɛlɛ kɛ dani mana kuma jɛnɛ ma wagati o wagati jɛnɛ bɛ taa mariamba de ta ka mariamba dɔgɔya ka mariamba ba ta ka mariamba ba dɔgɔya ale tɛ se k'i ɲɛsin dani ma a ko taara wolo jumɛn de la e bɛ mariamba ta ka mariamba dɔgɔya ka mariamba ba ta ka mariamba suma ko dugumajɛ y'an ka contrat ci dani cɛ sirilen don kɛlɛ ma wagati bɛɛ mɛ fugari musokɔrɔba in tɛ se kɛlɛ la un mois 2 mois a bɛ t'i gulo maramba la ne k'aw ka contrat papier signé aw ka kɛlɛ contrat papier dani ni jɛnɛ fo 2035 ni dani y'a cɛ siri a mali la dani bɛ video kɛ a bi sama cogo cogo jɛnɛ n'an bɛ mali kɔnɔ e tɛ se k'a kɛ han dani bi to a ka foro kɔnɔ mali kɔnɔ ka video kɛ cogo cogo jɛnɛ n bɛ n ka foro kɔnɔ o bɛɛ kun ye jumɛn ye i ka se ka taa nɔfɛ fugari in dalen don o kasi t'a la dɛ bilahi i ɲɛji tɛ bonya hali ni bin tɛ faransiya n'a bɛ mali la elle appelle ses enfants en vidéo ma barika bannen e ma jɔ i denmusonin saba in na e jɛnɛ mana taa kaso la don min na i denmusonin fɔlɔ de bɛna k'i ka tobilikɛla ye so kɔnɔ e jɛnɛ taara mali la i y'i denw to faransi ka taa mali la i ye kaso kɛ f'i denw bɔra ka video kɛ k'a fɔ nous demandons les autorités maliennes papa IBK tonton IBK il faut libérer nos mamans Jɛnɛ Sogodogo elle nous manque en France ici ça fait combien de mois ma maman elle n'est pas à la maison e denw m'o kɛ yan nafigi ma barika bannen e denw m'o kɛ faransi bingini denw olu protégelen don bingini bɛ taa ka concert kɛ ka denw to mɔgɔw bolo yan a den bɛ mɔgɔ minnu bolo fana karisa b'u dɔn n tɛna o tɔgɔ fɔ sinon ne yɛrɛ n b'o tigilamɔgɔ dɔn a denw bɛ mɔgɔ minnu bolo ne b'u dɔn i ma ye n b'u dɔn mais n tɛna olu tɔgɔ fɔ e jɛnɛ barika bannen n ko bingini ne kɔrɔmuso ye ɲɔgɔn ye supermarché kɔnɔ Noisy-San bingini ne kɔrɔmuso ye ɲɔgɔn ye Noisy-San fa kelen ba kelen Noisy-San supermarché kɔnɔ a dɔw ye photo ni fɛnw bɛ ta n kɔrɔmuso don mais n tɛna muso in tɔgɔ fɔ kosɛbɛ Noisy-San ani n kɔrɔmuso fa kelen ba kelen ɲɔgɔn ye supermarché kɔnɔ u ye photo ni fɛnw bɛ ta mais n tɛna muso in tɔgɔ fɔ ni y'o tɔgɔ fɔ sisan dɔrɔn ja Morikani bɛ dɔ dɔn an ka ko in na aw dun filɛ ne mana mɔgɔ min fɔ dɔrɔn aw bɛ t'o tigilamɔgɔ kɛlɛ voilà a ye jɛnɛ lamɛn ça fait tile 13 Aïcha m'a ba ye a se kɛ ko dɔ bɛ ba in na denmisɛnnin de don ko dɔ bɛ bingini na maramba ka prince Allahu akibar auzubillahi mina shaitanir rajim subhanallahi kuma jugu bɔra jɛnɛ da maramba ka prince bɛ se ka 30 minutes kɛ n'a ma sigi maramba kɛrɛfɛ e jɛnɛ aw tɛ kɛ hɔrɔn ye dɔɔni maramba dimina video la don min na maramba dimina video la don min na prince nana a ko mama n b'i deli ala kama video in tigɛ maramba den fitinin m'o fɔ yan est ce que maramba den bɛ se ka 3 minutes kɛ n'a ma taa sigi a kɛrɛfɛ a ka prince a tɛ se ka 3 minutes kɛ dɛ 3 minutes bingini tun bɛ taa concert kɛ k'a denw to mɔgɔw bolo yan a taara ka vacances kɛ k'a denw to mɔgɔw bolo yan maramba den cɛmannin prince maramba ka prince bilahi hali prince tɛ se ka 2 minutes kɛ n'a ma sigi maramba kɛrɛfɛ maa mun y'a ka so inauguration kɛ don min na ou bien so de tɛ yan a y'a fa sen digi don min na fo fa ye duwawu k'a ye maramba kasira don min na prince de taara k'a ka guloki ta tan k'a bamuso ɲɛji cɛ prince k'a ka guloki ta ka maramba ɲɛji cɛ mama i ɲɛji cɛ jɛnɛ ko nin dɔ ye nafigi denya kumaw de ye koyi maramba den tɛ se ka 2 minutes kɛ n'a ma sigi a ba kɛrɛfɛ n'a fɔra ko bɛ kaso la bi a den tɛ k'a ye foyi foyi
n'a fɔra ko mɔgɔ denmisɛn a t'i nɔfɛ kaso la a tɛ bɔ bilayi marambaga prince a bɛ taa sigi marambaga kɛrɛfɛ kaso kɔnɔ fo k'a fɔ don min na marambaga pɛni banna don min na cɛnin tɛ bɔ n'a fɔra ko droit bɛ mɔgɔ bolo i den bɛ se ka taa i fɛ kaso la a bɛ se ka si fɛ bilayi marambaga den a b'a ka so yɛlɛma ka kɛ kaso bon a bɛ taa bamuso nɔfɛ don o don bingini taara ka vacances bɛɛ kɛ a denw bɛ mɔgɔw bolo yan ka Libéria kɛ ka Mauritanie kɛ ka bɔ Mauritanie ka taa yɔrɔ jumɛn a denw bɛ mɔgɔw bolo den ninnu bɛ Palmaire dɔn ka tɛmɛ bingini kan den ninnu bɛ Palmaire dɔn ka tɛmɛ bingini kan n'i t'o dɔn n b'o f'i ye u bɛ Palmaire dɔn ka tɛmɛ bingini kan mana mɔgɔ in. Aïe sabali la famille s'il vous plaît. Aïe sabali la famille trop tard. La guerre va continuer. Les fans de Bingini, aw be kele continuer fo yɔrɔ min. Jɛnɛ k'a fɔ k'aw ka sabali bi. Ni nafigi denya kuma ye. Maakɔrɔw bɛ kuma dɔ fɔ. Ko misiba bɛ dimi to a yɛrɛ la ka nɔnɔ bɔ. Waati min na aw ka jelimuso taara procureur ɲɛkɔrɔ. O kun kan ka kɛ leçon ye aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw ma hakili sɔrɔ. Aw ko k'an ka kɛlɛ kɛ. An k'an ka dimi bɔ. Aw ko k'aw bɛ dimi bɔ. Aw tɛ ka marambaga sumu tiɲɛ. Aw tɛ ka marambaga concert tiɲɛ. Aw tɛ ka marambaga bali jatigi ko la. Aw tɛ ka marambaga bali fani ko la. Marambaga YouTube bɛ ka avancer. Aw ka kɛlɛ sera ka mun de fɛngɛ. Mun de tiɲɛ maramba ye. A ye mun de tiɲɛ maramba ye foyi. Vengeance kɛlɛ. Maramba cɛ ka ɲi. O dimi mo muso cɛjugudenw dɔw bɛ France kɔnɔna na. Marambaga beauté n'a forme ni a ɲin kisɛw n'a numu a nu n'a bolo. O de digilen bɛ dɔw la. Dɔw ye produit kɛ cogo cogo France produit dɛsɛra k'u fari minɛ. Aw ye produit kɛ cogo cogo produit dɛsɛra. Maa mun ka fiɲaji kelen dɔ ka minɛ. A forme ka ɲi. A nu jɔlen jɔ. A ɲin cɛ ka ɲi. O na n'i ye muso ye ko maramba gulonnen b'a bolo wagati o wagati a bɛ maramba dɔgɔya. A bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ muso cɛjuguden don. A ba ye muso cɛjugu de ye. A fa ye muso cɛjugu de ye. A mɔkɛ ye muso cɛjugu de furu. Muso cɛjugudenw. I ba kɛra muso cɛjugu ye. I mɔmuso kɛra muso cɛjugu ye. I mɔkɛ ye muso min fana furu o fana kɛra cɛjugu ye. O mɔgɔw de bɛ ka maramba gulon don o don. Parce que ale cɛ ka ɲi. N ko de digilen b'aw la. A ka cɛ ɲuman ye dɔrɔn a ka beauté n'a ka saramu na. Jɛnɛ yɛrɛ bolo i n'a fɔ basa bolila ka yɛrɛ yiri sanfɛ. Han? Aïe sabali. Ne bɛ bɛɛ de deli. Je sais pas parce que ko in ma nɔgɔn ni kumara i ti faamu mais ne bɛ bɛɛ de deli a ye bi. I bɛ faamu. Ni kumana i tɛ faamu o ye nkalon kuma ye. Ala k'an kisi. N tɛ marambaga fana ye dɛ. Mais ni n'a ye sini ko duguwuluw bɛna kɛlɛ dɔ kɛ réseau sanfɛ k'u da don mɔgɔw ka vie privée la ne b'a fɔ a y'a jɔ. N b'a f'u ye a y'a jɔ. E b'a fɔ ko ni kumana k'i tɛ faamuya. Wagati min na e ni Dani bɛ ɲɔgɔn na jɛnɛ e ni Dani bɛ ɲɔgɔn na wagati min na e y'i to Dani kɛlɛ de ka maramba ta ka maramba dɔgɔya ka maramba ba ta ka maramba ba dɔgɔya ko Dani ko ko ye ko Dani ko. Bi e b'a fɔ de bi k'u ka fɛngɛ kɛlɛ in tɛ jɔ dɛ a tɛ girin mɔgɔw a ye live min na ko maramba buja don o don aw de bɛ regretter jɛnɛ ma commencé ka kasi yan aw bɛɛ bɛ kasi kelen ne Morgan de y'a fɔ aw jɛnɛ ma commencé ka kasi yan aw bɛɛ bɛ kasi kelen one par one aw t'anw ka justice dɔn aw t'anw ka procureur dɔn jɛnɛ ma commencé ka kasi yan vous allez regretter one par one aw bɛ nimisa yan a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna. Aïcha lajɛ donc kelen ma kɛ depuis bébé Aïcha wolola k'an ka ba y'a ɲɛ la ko Bingi bɛ Faransi yan Bingi bɛ Mali la elle appelle ses enfants appel vidéo. Nafigi den Bingini de y'a fɔ jɛnɛ sogo dɔ ko jɛnɛ ne denw tɛ se ka tile kelen kɛ n'u ma ɲɛ appel vidéo la cela veut dire que i bɛ ka Bingini ka cas gɛlɛya dɛ e jɛnɛ bolo ka maramba ba neni yan ka maramba fa neni ka kuma bɛ fɔ maramba ma ni e taara fɔ ko Bingini tɛ se ka tile kelen kɛ n'a ma denw ye appel vidéo la o b'a yira k'a fɔ e jɛnɛ ni Bingini bɛ kuma don o don e bɛ ka muso ka peine gɛlɛya dɛ i kasibagatɔ i bɛ ka Bingini ka peine gɛlɛya i bɛ ka kungo gɛlɛya wa nin bɛɛ e de jugement ma kɛ fɔlɔ bɛɛ sigilen don ka jugement dɔn de kɔnɔ bɛɛ sigilen don ka lamɛnli kɛ jugement dɔn procureur bɛna décision ta ka jelimuso jumɛn de bila a ka kalo 8 kɛ kaso la a ye sigi aw ka jugement dɔn kɔnɔ jugement les jours de jugement ala k'o dɔn yira maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na u ka jugement dɔn
ala ko dɔ yira maliyɛn den bɛɛ lajɛlen na tiɲɛ bɛ bange o dɔn de jɔn de kan ka kalo 6 kɛ jɔn de kan ka san 2 kɛ kaso la procureur b'a ka décision bɔ o dɔn de décision ma ta fɔlɔ dɛ n'u 3 ta n taar'u bila yɔrɔ la n ye décision ta karisa kan ka san 1 de kɛ adama de b'o décider wa a don bɛ na i ma kasi fɔlɔ dɛ basi tɛ an bɛ yan ça fait qu'il est temps ça va Aïcha m'a baillé denmisɛnnin de don denyɛrɛnin de don elle sait pas a tɛ se ka dɔn mais a b'a dɔn fɛn dɔ bɛ bayi na Aïcha b'a dɔn fɛn dɔ bɛ bayi na Marambaga prince bɛna kɛ cogo di prince ka tile 1 kɛ Maramba ta kɛrɛfɛ so kɔnɔ tile 2 Maramba ta kɛrɛfɛ so kɔnɔ ni Maramba ni Agusima den petini ta ni hakili cɛnin tɛna kɛ a ka petini tɛna kɛ fatɔ ye maa min b'a ba kɛrɛfɛ su ni tile ba ye mɔgɔ min bolo minɛ ka taga n'a ye Makan est ce que Bingini taara ni Aïcha ye Makan a taara n'a ye Makan a ma taga dɛ prince ka ba ko fanga ka bon o kama Maramba y'a den bolo minɛ ka taa n'a ye Makan ka taa alikaba munumunu ka taa fɛngɛ kɛ quoi imura kɛ ka taa imura kɛ parce que a b'a dɔn a den cɛmanni Maramba tɛ se k'a ka petini to a kɔfɛ Mali la k'a bɛ taa Makan Mamu y'a ka petini bolo minɛ ka taa n'a ye Makan kun jumɛn de la parce que a ka ba ko fanga ka bon kojugu ne taara fɔ ko Aïcha Bingini taara Makan Bingini n'a denw taara Makan Bingini n'a denw taara Makan anu tagara a bɛ taa Mali la don min na n'a denw tagara anu ma taga de jɛnɛ depuis Bingini jiginna Bingini n'a denw ma deli ka kalo 2 kɛ alu ma deli ka kalo 1 kɛ ɲɔgɔn ma a b'a ka va-et-vient na dɔrɔn den ninnu bɛ farasi Maramba bɛ taa Makan don min na fo k'a den minɛ ka taa n'a ye diyagoya parce que den tɛ se ka to Mali kɔnɔ den tɛ se ka heure 2 kɛ n'a ɲɛ ma da woloba kan o bɛ kaso la bɛ tila ka na manamanakan fɔ peut-être Aïcha bɛ mɔgɔ minnu ka bolo kan olu bɛ se ka confirmer peut-être den in b'a dɔn ko dɔ bɛ ba in na Aïcha mana dɔn ko ko dɔ bɛ ba in na n b'a dɔn Marambaga prince kelen bɛna fɔ k'ale bamuso tɛ Mali kɔnɔ tuguni n'i bɛ kuma jelimuso 3 ninnu na n'i bɛ kuma Bingini ka côté la ko a denw bɛ tan i bɛ kuma Mariamba fana ka côté la n'a ma ɲa e bɛ ka nin nafigiya kasi min kɛ Mariamba fana de kan ka nin kasi sugu kɛ bi u b'a fɔ k'anw ka prince a tɛ se ka diya woloba a tɛ se ka heure 1 kɛ n'a ma sigi a bamuso kɛrɛfɛ a tɛ se ka 3 minutes kɛ n'a ma sigi a bamuso kɛrɛfɛ la preuve a kɛra bɛɛ ɲɛna en plein live den ka taa ba ka porte dayɛlɛ ko mama live tigɛ a tigɛ bi de ala kama live tigɛ o ma kɛ bɛɛ ɲɛna musokɔrɔba n'i b'i ka nafigiya kasi ninnu na cɛ ni san pɛrɛn tɛ e ka nin ye kasi min ye i b'a dɔn Bingini faniw t'i bonya ni Bingini fani min wele o b'i ba neni i ni danni tɛ tuguni ne yɛrɛ Morgane kɛni ni san pɛrɛn n'a fɔra ko sanu de dalen bɛ jɛnɛ bolo kɔnɔ ko Morgane t'a ta n yafara i ma n'i bolo di jɛnɛ bolo ma dɔrɔn kaso la taga de don ni muso min ma da la i ka ka kuma bonda i ka ka kuma kɛ galon ye t'i bolo don jɛnɛ bolo ka taa Mali kɔnɔ a bɛɛ ni ana kira cɛ n'i ma kaso kɛ Mali kɔnɔ i ka fɔ ma to jɛnɛ bɛ pari dɛ aw minnu bɛ pari Maliyɛn muso minnu bɛ pari n ka vacances bɛ taa Mali la ala kama kaso la taga nigi bi la ka t'i bolo don jɛnɛ bolo n'i bolo don jɛnɛ bolo n'i taara Mali la n'i ma kaso kɛ i ka fɔ ma ko tu i bɛ accident de kɛ wa i bɛ fali de tan wa i bɛ wulu de tan wa i bɛ yɛlɛ sen de sanfɛ wa i bɛ sotramatigi dɔ de gosi wa i bɛ dɔ de den bugɔ wa i bɛ katakatanitigi de tan wa i kɛlen b'o kaso in kɛ i b'o kaso kɛ dɛ ni min ma da la kɛ a kɔrɔbɔ kɛ i bɛna taa vacances la Mali la t'i bolo don jɛnɛ bolo n bɛ min f'i ye katakatani o sotrama o taxi o i b'a bɛɛ doni to yen n'i ye moto ta n'i taara yɛlɛ dɔ la n'i ye mobili ta n'i taara katakatanitigi dɔ tan dɔrɔn i bɛ taa kaso la i kɔni bɛ kaso kɛ cogo o cogo i bɛ kaso kɛ n b'o fɔ aw ye dɛ sunkɔrɔ ko ne ta kɛra bɛɛ ɲɛna n tɛna n da don jɛnɛ ka kaso ninnu na n'i ko k'i b'a mɔgɔw bɛɛ tɔgɔ fɔ dɔrɔn an bɛ su in na bɛɛ kɛ aw bɛ kaye ni biki ta dɔrɔn jɛnɛ kɛra sababu ye mɔgɔ min taara kaso la i bɛ kaye ni biki ta a bɛ tɛmɛ dɔn na alimami kunturu Mali bɛ ko alimami ɲɔgɔn tɛ yen alimami ka jɛnɛ wele f'a ka salon kɔrɔ ka photo ta ni jɛnɛ o alimami kɛra tunkaranke ye bi o ma kɛ bɛɛ ɲɛna imamu Diko ye jɛnɛ wele f'a ka salon kɔrɔ ka bolo don jɛnɛ bolo ka photo ta o ma kɛ tunkaranke ye bi o kɛra tungafɛ su ye bi dɛ alimami tungafɛ su bilahi a bɛ Mali kɔnɔ ala ni jɛnɛ sababu a kɛra bɛɛ ɲɛna data kun ka fɔ parce que a ba ma deli ka tile 1 kɛ k'a ma den ye den ma deli ka tile 1 kɛ k'a ma bɛɛ ɲɛ a ɲɛ la
deli ka tile kelen kɛ k'a ma wolo ba ye mais ça fait 13 jours téléphone tɛ Bingi bolo. Ça fait 13 jours 13 jours nga ti se ka français fɔ ko téléphone tɛ muso in bolo téléphone ne y'a fɔ aw ye n k'aw ye Bingini tɔɲɔ ne mɔkɛ n'a fɔ n k'aw ye Bingini tɔɲɔ aw ye muso tɔɲɔ aw dabara kɛra sababu ye ka taa ni muso ye kaso la aw ye muso tɔɲɔ ne mɔkɛ de y'a fɔ jɛnɛ i m'a confirmé bi yan 13 jours Bingini denw tɛ k'a ye 13 jours Bingini tɛ k'a denw wele o 13 jours kɔnɔna na hali bi aw ka mɔgɔw bɛ k'aw cɛsiri Aja Dramé ka kɛlɛ de kama la guerre de Aja Dramé la guerre que Aja Dramé a déclenché aw bɛ k'aw cɛsiri o kɛlɛ de kama aw hakili bɔra Bingini kun kɛlɛ mana wuli réseau sanfɛ aw hakili b'o Bingini kun ka taa aw ta ka taa aw don wali kɛlɛ de la a ye karisa ka vocal ta ka jouer a bɛɛ bɛ ka Bingini de kungo gɛlɛya munna Aja Dramé ma sigi maliyɛnw cɛla ka vocal in jouer mais ale Aja tɛ sɔn n'ale y'a jouer sisan a bɛ fɔ Aja e ye Babani Kone ka mɔgɔ de le jour de jugement de Babani Kone a bɛ fɔ k'i nɔfɛ mɔgɔw bɔra ni dɔ ka vocal ye ka jouer réseau sanfɛ vocal in bɔra cogo di o enquête fana bɛ dayɛlɛ mais a y'a di aw de ma aw ka se k'a jouer Bingini hinɛ t'aw la dɛ ni a bɛɛ ni Ali Kuranɛ cɛ muso hinɛ tɛ aw la ni Bingini hinɛ bɛ aw la kɛlɛ bɛ kɛlɛ la réseau sanfɛ aw t'aw da don a kɛlɛ la tuguni aw man k'aw da don a kɛlɛ la fo ka diɲɛ wuli musokɔrɔba bɛ kasi min na a y'a ka kasi vidéo lajɛ. Elle peut pas voir ses enfants en vidéo. Aïe sabali la famille. A ye sabali la famille a bɛɛ ni Ali Kuranɛ tɛ ni jɛnɛ bɔra k'i adressé Mali justice la don o don procureur Adama Kulubali ni jɛnɛ y'i adressé Mali justice la don o don k'a ye sabali wallahi billahi an bɛ TikTok kɛ fila ye o don anw de bɛ se k'a fɔ Mali justice ma k'a ye sabali e tɛ se k'a fɔ e jɛnɛ ko de ko n'a ye anw maliyɛnw ja k'an ka Mali ta k'a don an kɔfɛla la ko tile bɔra yɔrɔ min na ko tile ka Mali kɔ pɛrɛn ko poussière bilenmani jamana jɛnɛ ni san pɛrɛn cɛ fɛn bɛɛ fo k'i adressé an ka justice la tu veux pas e ko n'e sara e kaburu bɛ Faransi de donc i da bɔ an ka ko la an ye Bingini minɛ an ye Maramba minɛ an ye Babani minɛ an y'a jɛ a ti ɲɛ sira la koyi e ko k'i kaburu san Faransi e ko nationalité français de b'i bolo ni nationalité français b'i bolo nafiki den kana fɔ k'i bɛ kasi an ka mɔgɔw ka ko la Bingini ka impôt bɛ sara Mali de kɔnɔ Maramba ka impôt bɛ sara Mali de kɔnɔ e jɛnɛ ko de k'e y'i kaburu san Faransi bon i da bɔ an ka mɔgɔw ka ko la ta sale bouche il faut pas mettre dedans e ko de ko poussière bilenmani jamana donc i da bɔ an ka justice la i man ka kasi Faransi ko la nafiki Aïe sabali a ka bali la terre la a ma fɔ mɔgɔ si kana kuma hali sini na an ta kɛra injustice an bɛ bɔ an b'an ka ko kɛ an b'an ka tiɲɛ ko mɔgɔ si bɛɛ ka bali bila a terre jɔn de bɛ Bingini fanu attaquer de dans les lives de Duguli fan jumɛn de bɛ k'a bɛ Bingini fanu attaquer a mɔgɔ tɛ yen o aw ta ye mulu bali denya de aw b'aw ka gulo n'aw ka joueurs ta dɔrɔn ka na sigi vidéo la i bɛ jouer u bɛ joueur ta dɔrɔn u bɛ na sigi vidéo la fo ka kule u b'u fɔ aw ka joueurs ni gulow la dɔrɔn ka n'u sigi vidéo la ka manamanakan fɔ aw ka côté na drogue tala ka ca aw ka côté na dɛ joueur gulo bila aw ka live in ka tilancɛ bɛ y'o de ye a bɛɛ ni Ala na kira a filima dɔ wa aw ka live ninnu tilancɛ bɛ y'o de ye ni min tɛ gulo ta ni min tɛ gulo min o bɛ joueur min joueur fana ni gulo olu fana bɛ min ɲɔgɔn fɛ Maramba fani jumɛn de bɛ k'a bɛ live minɛ ko k'aw dɔgɔya Safi fani jumɛn de bɛ k'a bɛ live minɛ k'aw dɔgɔya aw ka mɔgɔw ma n'u fa aw ka gulo la don min na min ma n'i fa i ka joueur na don min na o bɛ na sigi ka manamanakan ta k'a fɔ Mariam Ba o y'a sɔrɔ joueur effet kelen don k'a kunkolo bɛɛ minɛ aw ka drogue tala ninnu Fulakɛ wa i bɛ drogue bon n tɛna n da don kow la mais min ye justice ka pari ye a y'aw da b'o la mɔgɔ tɛ n'i tɛ k'i bɛ ka mɔgɔ bɔ justice bolo mɔgɔ tɛ li tɛ k'i ka mɔgɔ bɔ justice bolo des poids des mesures aw de ka mɔgɔ ma fɔ kunun k'aw ka kɛlɛ continuer f'aw ko Bingini ka plateau min na
Ah, mais ngo kan fula fo malo damine maram batara concert ke Guinée aw ma fenge folo aw ma foyi ke folo minu baga ke programme tu artiste bolo wolu tara concert folo kede aw dun artiste ma concert ke folo koy bingini nga concert folo o kera bolle tagade kata bafulu ta kusigi bolle dron madame Boire Félix Sissoko kata bafulu sigi olu kuna dron ka gosi dron micro ba bolo sanfɛ su ni kile aw ka concert folo kera bolle tagade makia mamu tara turu cɛ Guinée mamu maramba concert ke la Guinée aw ka concert folo o kera bolle tagade Morgan ye galon tigɛ aw ka concert folo ma kɛ bolle tagade hala ko meta 880 na olu be ma bama make programme tu bolo ni samplen ci maramba ka agenda falen do dongo don jogora medenw be kula ben jogora medenw be kula ben dongo don jogora mew ko mamu kanga ta sumu si kanga du gono bi mamu kanga ta sumu VIP kanga du gono bi ngo jogora mew kelen do ka fo maramba e maramba ka sumu kelen jogora mew wa du gono Bamako million bi saba 30 million sumu VIP aw ka tisi bi saba million bi saba soro sumuna musokɔrɔba ite galon tigɛ dabila maramba ka agenda falen do sumu na koyi a ka agenda falen do sumu na sumu VIP Batulu ɲagi ta pɛrɛnnen do Batulu ko nin y'a dɔgɔkun 2 de ale kunkolo bɛ k'a dimi a famana ka kasɔn ka dɔnkiliw lamɛn a famana ka maramba voix lamɛn Batulu ko nin y'a dɔgɔkun 2 de ni Batulu ma maramba ka folikɛlaw y'a ka so kɔnɔ a tɛ content aw bɛ tila ka na maramba ka fɔ ko programme t'olu bolo au moins maramba taara la Guinée aw ka 880 bolle Côte d'Ivoire taga bolle yɔrɔ jumɛn fana tuguni ko Mamadi de ya bala wa artiste ninnu kɛra campagne artiste de sango parce que élection présidentielle bɛna kɛ la Guinée aw ka artiste ye campagne artiste de ni campagne bɛ dɔrɔn aw ka artiste ta k'u manipuler campagne artiste de koyi bilayi aw ka artiste ye campagne artiste de ni élection bɛ dɔrɔn an bɛ karisa ta dɔrɔn an b'a kɛ an ka campagne kɛla ye dɔrɔn a banna campagne artiste aw y'o de campagne artiste k'aw ka artiste ta dɔrɔn ka kɛ campagne kɛla ye la Côte d'Ivoire conseil b'an bolo élection présidentielle bɛna kɛ Côte d'Ivoire an bɛ taa ne Mamadi ye ne fa de la Guinée Mamadi Doumbia c'est mon père depuis Mamadi a fait le coup d'état le jour là moi je soutiens Mamadi c'est mon père ne b'a wele de ngon fa mon père Mamadi ne b'a wele de ngon fa